Bismillah Melaktika don kibaru kɛnɛ bi araba ye marsi kalo tile 10 an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye kabini aw sigiyɔrɔ la bi kibaru min b'an bolo ka da kulo kan a dɔ o de ye ka fɔ ko min ye coronavirus bana kɔni kunnafoni ye ayiwa a yirala ka fɔ ko mali kɔni y'a ka kɛlɛli fura fɔlɔ kɔni sɔrɔ ayiwa kibaru minnu sera ma olu y'a yirala ka fɔ ko min ye jumadon ye marsi kalo tile 6 kɔnɔna la ko jamana gouvernement ɲɛmɔgɔ ni ale ye Mukutari Wani ye ko ale kɔni taara an ka pankuru jigiyɔrɔ la ka taa min ye mali ka coronavirus kɛlɛli furaw kɔni kun fɔlɔ ye no olu kɔni nana an ka jamana kɔnɔ ka taa olu kɔni kunbɛn ayiwa a yirala ka fɔ ko nin ye kun fɔlɔ de kɔni ye ko sabula ko a tɔ kɔni bɛ kɔfɛ ka na ko jani min kɔni ye mɛ kalo kɔni laban ye san 2021 kɔnɔna la ko nin fura in kɔni kun filanan kɔni bɛna na an ka jamana kɔnɔ ayiwa a yirala ka fɔ ko nin fura ninnu kɔni hakɛya kɔni kan ka taa bɛn miliyɔn 1 ani kɔɔri kɔni ma nka k'an bɛ wagati min na ko bi ko kun fɔlɔ min kɔni nana k'a bɛ 390 ani 96 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni bɔ ayiwa a yirala ka fɔ min ye farafinna cɛncɛnka jamanaw ye ni an b'a fɔ o ma pays de Sahel ye ko ni mali yɛrɛ bɔ o la ko mali y'a jamana fɔlɔ ye min kɔni ye a ka coronavirus kɛlɛli furaw kɔni sɔrɔ ayiwa a yirala ka fɔ ko nin fura in kɔni kunbɛnni yɔrɔ la ko minisiri wɛrɛw kɔni tun bɛ yen nɔ i n'a fɔ an ka minisiri min sigilen bɛ kɛnɛya hukumu kunna ani diɲɛ seleke naani jɛkuluba min bɛ yen nɔ n'olu bɛ ka kɛnɛya ko fɔ ni an b'a fɔ o ma organisation mondiale de la santé ni min yɛrɛ ye an dɛmɛ ni jɛkulu ye n'o ye baɲumankɛtɔ UNICEF o fana ka lasigidɔn dɔ kɔni tun bɛ nin kɛnɛ in kɔni kan ayiwa a yirala ka fɔ ko min kɔni ye nin fura ninnu dili jamana kɔnɔdenw ma ko o baara ninnu kɔni ma daminɛ fɔlɔ nka ko ɲɔgɔnyeba dɔ bɛna kɛ o koɲa la walasa baara ninnu bɛna kɛ cogo min na olu bɛ se ka dɔn cogoya min na wa n'o ɲɔgɔnye kɔni banna wa u bɛna jamana kɔnɔdenw kɔni kunnafoniya don min na nin baaraw kɔni bɛna daminɛ an ka jamana kɔnɔna la ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Dawuda Yatara ni ale kɔni dɔnnen don kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ ko ale kɔni minɛla finitugu kɔni fɛ ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a yirala ka fɔ ko tɛnɛn don min ye marisi kalo tile 8 ye ko Kati ni ale bɛ Kulukoro kɔni région fɛ ko olu kɔni finitugu ye Bukari min ye Dawuda Yatara ni ale ye maa ye min kɔdɔnnen don kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ ani maa 4 wɛrɛ k'u minɛ mɔgɔ faga waleya dɔw kɔni senfɛ ayiwa a yirala ka fɔ ko kabini uti kalo tɛmɛnen san 2020 kɔnɔna la ko maa 4 kɔni bɛ yen nɔ ko siga kelen kɔni tun b'u la majugu wale dɔ fɛ ko sabula ko cɛ dɔ kɔni bɛ yen nɔ ko ale tun tɔgɔ ye Alasani Kɔnɛ ko a yirala ka fɔ ko uti kalo tile fɔlɔ la ko maa 4 kɔni taara ale kɔni ka so ka taa a bɔnɛ ani la ko tuma min na u ye nin waleya kɛ ko u kɔni ye a jeli de bɔ ko ka taa n'a jeli ye ayiwa ko o tɛmɛnen ka bɛ yen min ye février kalo tɛmɛnen ye san 2021 kɔni kɔnɔna la ko a ɲɔgɔnna dɔ kɛra Kati kin dɔ fana la tuguni ni an b'a fɔ o ma Kati kɔkɔ ko o waleya ani waleya fɔlɔ min kɔni kɛra ko u bɛɛ lajɛlen kɔni ye kelen ye o de senfɛ sɛgɛsɛgɛliw kɔni gana ni finitigi ninnu bolo n'u taara bɔ min ye Dawuda Yatara ye ale kɔni ka kan a dagayɔrɔ la ni ale bɛ kin dɔ la n'u b'a fɔ a kin ma ko Sitanɛbugu ayiwa olu kɔni ka nin minɛni kɔni senfɛ u ye Dawuda Yatara ale kɔni ni maa 4 ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni minɛ ka taa ne finitugu dagayɔrɔ la a yira ka fɔ ko Dawuda Yatara in ka minɛni senfɛ min ye marifa caman kɔni ye ko o bɔra ale kɔni ka so ani an ka finitugu ka finiw ko fana caman kɔni yera a fɛ yen an bɛ wagati min na ko bi ko sɛgɛsɛgɛli tɔw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ nka Dawuda Yatara ale kɔni n'a nɔfɛmɔgɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ finitugu bolo kan yanni sɛgɛsɛgɛliw kɔni ka ban ko sabula nin sɛgɛsɛgɛli ninnu kɔnɔna la sigaba de kɛlen n'u la k'a yira ka fɔ ko u kɔni ye mɔgɔ fagala de wa ko u bɛ ka mɔgɔw fari yɔrɔ dɔw kɔni ta k'u feere ayiwa o tɛmɛnen ka bɛ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ ko Kucala dugu kɔnɔna la ko maa dɔ kɔni bɛ yen nɔ ko ale y'a yɛrɛ faga ayiwa kibaruya minnu sera ma o koɲa la olu y'a yirala ka fɔ ko marisi kalo tile 3 kɔnɔna la ko nin ye maa dɔ ye ko a si bɛ taa san 40 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na ko ale kɔni ye juru da a yɛrɛ kan na k'a yɛrɛ faga ko tuma min na nin waleya in kɔni kɛra ko mɔgɔw taara bɔ ale kɔni su kan a ka so kɔnɔ a yira k'a fɔ ko nin waleya in yɛrɛ sababu ma bɔ dɔwɛrɛ la ko de ye dusukasi caman kɔni tun bɛ nin kɔfɔlen in kɔni kan ko sabula ko min ye wagati dɔw tɛmɛna ko a kun taara damada la ko gɛlɛya dɔw kɔni tun y'a sɔrɔ ko gɛlɛya ninnu sababu de kɔni y'a bila ko ni a y'a yɛrɛ faga nka hali bi sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ ka kɛ a koɲa la walasa kumakan jɔnjɔn kɔni bɛ se ka sɔrɔ nin kɔfɔlen kɔni ka nin waleya in kɔni na ayiwa kibaruya kuncɛla kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ coronavirus bana kunnafoniw kan minisiriso min sigilen bɛ kɛnɛya hukumu kɔnɔ n'olu kɔni y'a yirala ka fɔ k'u banna duniya sanga ni wagati bana in tagabolo la an ka jamana kɔnɔ u ye sɛbɛn kura bɔ sɛbɛn bɛ tali kɛ ka bila min ye tarata ye marisi kalo tile 9 la maa minnu bɛ yen nɔ n'olu garijɛgɛra coronavirus banakisɛ la an ka jamana kɔnɔna la k'o ye maa 97 kɔni ye ani maa 2 kɔni bɛ yen nɔ ko olu kɔni nɔgɔyara
ayiwa ko kabini coronavirus banakisɛ donna an ka jamana kɔnɔ ni a bɛ san 1 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni bɔ ko fo bi maa minnu bɛ yen nɔ n'u garijɛgɛra coronavirus banakisɛ la ko ye maa 8,710 ye ko o maa 8,710 na ko maa minnu bɛ yen nɔ ni ala ye olu ka kalifa minnu la ko ye maa 358 kɔni ye wa maa minnu fana bɛ yen nɔ n'olu kɔni nɔgɔyara ni bana in kɔnɔna la ko ye maa 6,452 kɔni ye ayiwa an balimaw ni ne kun ye an ka bi don kibaru ye ka da tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn don n'a nata